Jeffra Musukan, Timson Farama Korobaka, an ka foli ni tanu an b'u lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Aw maa minnu sigilen don ka an filɛ aw ka jabaranin sanfɛ n'o ye TV Anwari an b'a yira aw la k'a fɔ a y'aw bisimila. Don kibaru n'o ye tile kunnafoni kɛnɛ ye ni y'o kɛnɛ sigilen a bakurubaw olu filɛ nin ye. Tombouctou dugu Bamanchu nana kana bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ maa 12 olu bɔnara u ni la. Maa 312 olu de bɔnara u ni la wagati min na ji kɔni nana n'o ye sanji ye Sierra Leone ka maa caman olu ka sow bin. Venezuela jamana ɲɛmaa n'o ye Nicolas Maduro ye a y'a yira a ka laseliw la k'a fɔ Amérique a labɛnnen don k'u kɔnɔ. An b'a yira aw la k'a fɔ Tombouctou dugu n'o bɛ tali kɛ an ka région 7nan na juguw nana don Tombouctou dugu kɔnɔ n'o ye Bamanchu ye minnu b'u dugu tinɛ kɔfɛ u ni an ka kɛlɛkɛden cɛw ni MINUSMA karila ɲɔgɔn na maa 12 ɲɔgɔn na olu bɔnɛra u ni la ko senfɛ an ka kunnafoniw lajɛ. Mugumangaw nana fan bɛɛ lajɛlen na bɔ nɛgɛ kaɲa 13 o sele ni sanga 20 ɲɔgɔn na ye. Marifa mankanw an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan maaw y'o mankan mɛn fan bɛɛ fɛ. Pankuruw fana olu yɛlɛnna sanfɛ ka se ka wulikajɔ boloda ka dugumamaw dɛmɛ. Bamanci ninnu a yira k'a fɔ maa 7 de tun don nka maa 6 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ olu de ye nin waleya cɛjugu in kɛ u y'u bɛɛ lajɛlen fa. N'i ye Tombouctou dugu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ wagati min na nin Bamanci ninnu donna dugu kɔnɔ Mali sɔrɔsiw ani i b'a ye k'a fɔ ONU sɔrɔsiw an bɛɛ lajɛlen wulila k'an jɔ ɲɔgɔn fɛ ka se ka dugu lakana cogo min na. An nana wulikajɔ boloda k'a ɲɛsin nin maa jugu ninnu ma an bɛ se k'u kunbɛn cogo min na. O de senfɛ wulu minnu n'o olu bɛ kasa sama u nana olu bila ka se ka nin Bamanci ninnu yɔrɔ ɲini. Bamanci ninnu tun b'u sen na an ka lafasatigilamaw olu donna bɔlɔn kɔnɔ sanfili yɔrɔ la ka fan bɛɛ yaala. Duguladenw bɛɛ lajɛlen donna so kɔnɔ ka da duguw da la maaw siranna marifakisɛ dɔ kana bali dɔ la k'o sɔrɔ walima Bamanchu kana mugu ci dɔ la. Nɛgɛ kaɲa 17 dala gosilen de basigi nana dɔɔni. Duguladenw n'o ye Tombouctoukaw ye olu bɔra dɔɔni ka taa u mago la u y'a ye k'a fɔ nin ko in juguyara ka se yɔrɔ min ma. A yira k'a fɔ Sécuricom olu ka maa 5 olu bɔnɛra u ni la. Mali gendarme 1 fana o fana bɔnɛra a ni la. Bamanci 6 ninnu olu bɛɛ fara. O tɛmɛnen kɔfɛ a yira k'a fɔ ni maa ninnu u y'u su ta ka t'u bila morgue la n'o ye sumaraso ye. U su taara ka di u somɔgɔw ma u bɛ se k'u su dɔn cogo min na. N'i ye Tombouctou dugu ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u kɛlen don ka tasibila ɲɛsin nin banbaatɔ ninnu ma. An ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita halisa a bɛ ka jamanadenw lamɛn kelen kelen. O de senfɛ kunun a ye wele bila an ka dugutigilakaw ma n'o ye Bamako dugutigilakaw ye. Dugutigi fɛn fɛn bɛ Bamako fana a ye wele bila u bɛɛ lajɛlen ma ka taa se i b'a ye k'a fɔ an ka ɲamakalaw ka tɔn ma u ye sigi boloda mun bɔra kɛnɛ kan an ka jɛ k'o lajɛ. Ni ko bɛ yen ko mun ni a bɛ an ka jamana ɲɛmaa kun na o ye an ka jamana sarasunba falenni bɛ se ka boloda cogo min na. Cogoya kun tɛmɛnen ka n'a bila bi la a bɛ ka wulikajɔ boloda ka se ka maaw lamɛn cogo min na n'o ye an ka dugutigilakaw ka taa se alimamiw ma ani jamana tɔndenw bɛɛ lajɛlen ka se k'u bɛɛ lajɛlen lamɛn an ka se ka an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ka an ka jamana sarasunba falen. Dugutigiw ni an ka ɲamakalaw ni jeliw olu kɔni y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ka se k'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ cogo min na walasa siɲɛ wɛrɛ maaw k'u labɛn kala bɛ se ka taa la. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan jamana ɲɛmaa ani ni maa ninnu ye ɲɔgɔn ye kunnafoniba ma di a la kosɛbɛ. Dugutigi 75 ani jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye ɲamakalaw ka jɛkulu ye ni an k'a ma réseau des communicateurs traditionnels ko tradi n'olu maaw ye ɲɔgɔn ye. An ka jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita IBK a nana sɛbɛnciya k'a fɔ a bɛ fɛ bɛn de ka sabati an ka jamana kɔnɔ. A nana ni hakilina ye hakilina mun n'o kɛlen don ka sama kosɛbɛ o ye jamana sariyasunba falenni ye. A y'a yira k'a fɔ walasa bɛn ka sabati ka ɲɛ kosɛbɛ yɛrɛ fo jamana sariyasunba de ka falen. Dugutigilakaw
ani an ka ɲamakalaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ u dan b'a la k'a fɔ jamana ɲɛma hakilina ɲuman b'a la wa dusukun ka ɲi nka u kɔni y'a ɲini a fɛ jamana sarasunba falenni a k'o ta fɔlɔ k'o da kɛrɛfɛ o de y'a ɲuman ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Sierra Leone u ka faba fo ka taa se u ka faba kɛrɛfɛla la ji ye tiɲɛniba de boloda ye o de senfɛ an ye kunnafoni minnu sɔrɔ fɔlɔ a yira k'a fɔ maa 300 ani maa 12 olu de bɔnɛra u ni la ji taara ni dɔw ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛbagaw ɲininen don an ka a kunnafoniw lajɛ. kabiri kari don san sɔbɛkɔrɔ nana Sierra Leone jamana kɔnɔ u ka faba yɛrɛ kɔnɔ n'o ye Freetown min ye a ɲɔɲana ye kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ u ka yɔrɔ mun bɛ yen n'a n'u ka faba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 20 ɲɔgɔnna yen yɔrɔ de ta juguyara kosɛbɛ maa 300 ani maa 12 olu de bɔnɛra u ni la o de jaabi fɔra sɔgɔmada in na maa 100 bɔɲɔgɔnko olu jogina maa bayirika ɲɔgɔnna surtout olu bolo fɔlɔ sanji o taara ni fɛn caman de a ka sira kan ni ye jamana in ta ka lajɛ bɛɛ kɛlen don ka wuli k'u jɔ ka se ka nin gɛlɛya in ɲɛnabɔ ka bɔ yen cogo min na maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye san in kɔni ye tiɲɛni kɛ u ka yɔrɔ jɔcogo man ɲi o ye kelen ye filanan maaw fana bɛ ka taa ɲaman bɔn sira la n'o ye ji boli sira ye ji tɛ ka sira sɔrɔ Sierra Leone ale ye jamana fitinin farafina tilebiyanfan jamanaw fɛ. Charlottesville siya woloma mankan mun nana kɛ u ka jamana ɲɛma n'o ye Donald Trump ye Amérique jamana ko don an bɛ don min na i n'a fɔ sisan ale bɔra k'a yira k'a fɔ ni waleya mun kɛra a ma bɛn nka a ko kɔni a kuma cayara kosɛbɛ an ka kunnafoniw lajɛ. a nana bɔ jabaranin na k'a ka laseliw kɛ Amérique jamana ɲɛma ko don n'o ye Donald Trump ye a ye laseli mun kɛ a y'a yira k'a fɔ waleya mun bɛ ka bolo da n'o bɛ tali kɛ siya woloma la k'a ti bɛn wa a y'a yira k'a fɔ maaw dɔ bɛ yen n'olu kɛlen don k'u ka fanga yira olu ye tubabuw ye ani Ku Klux Klan fo ka taa se jɛkulu wɛrɛw ma n'olu ka baara ye siya wolomakow ye o ka se ka dabila cogo min na o la taamaw nana boloda ka se k'a yira siya woloma mun bɛ ka boloda a ka se ka dabila cogo min na o de senfɛ o maa ninnu ni lakana tigilamɔgɔw nana kari ɲɔgɔn na an bɛ don min na i n'a fɔ sisan bilanw b'o la n'o ye tubabuw ye Amérique jamana ɲɛma Donald Trump dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ a ye nin kuma in fɔ wagati min na o y'a sɔrɔ ko taara ka dan kɛ ka ban maaw bɔra bɔlɔn kɔnɔ k'u ka nisɔngoya yira jakun laban yɛrɛ tɛmɛnen a ka ladilikanlaw caman olu nana a yira k'a fɔ ko olu b'u sen bɔ baara la ka sababu kɛ u ka jamana ɲɛma ma bɔ joona k'a ka nisɔngoya yira nin na. Venezuela jamana ɲɛma n'o ye Nicolas Maduro ye a y'a yira a ka laseliw la k'a fɔ Amérique a labɛnnen don k'u kɔnɔ sabula lamɛrikɛnw bɛ fɛ ka sɔrɔsiw bila ka taga walasa ka se ka fɛɛrɛw dɔ sigi sen kan ni jamana ɲɛma in cogoya la cogo min na a ye mun fɔ ani a ko bɛ boloda mun kan an ka jɛ ka kunnafoni lajɛ. a ye nin kuma in fɔ ka to jamana ɲɛma a jabala n'o bɛ tali kɛ i b'a ye k'a fɔ o dalala yɛrɛ la jamana ɲɛma mun ko don Venezuela jamana ɲɛma ko don ale tɔgɔ ko Nicolas Maduro a ye nin laseli mun kɛ a kumara Amérique olu kɛlen don k'a yira k'a fɔ u b'u ka kɛlɛkɛdencɛ minnu bila ka n'u ka jamana kɔnɔ n'i ye a ka minɛnw ta k'a lajɛ a kɛlen don ka mun sɛbɛn o kan o ye Fera Trump de America Latina o kɔrɔ a tɛ fɛ an bɛ don min na i n'a fɔ sisan u ka maaw k'u bolo jigin a ye kumakan mun fɔ a kumakan in gɛlɛyara kosɛbɛ Nicolas Maduro a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamanadenw n'o ye Venezuela ye k'u bɛɛ k'u labɛn kɛlɛ kama u ka sɔrɔsiw fana olu fana n'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa i b'a ye k'a fɔ nin ko in ka se ka sabati cogo min na o la kunun tileganw yɛrɛ fɛ maa bayirika ɲɔgɔn na olu nana taama boloda k'u ka jamana ɲɛma kɔkɔrɔma don fanga sina maaw olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛ na a man d'olu ye Amérique sɔrɔsiw olu ka na u ka jamana kɔnɔ k'u bɛna mugu ci u ka jamanadenw na. Espagne Super Coupe u ka dulancilaba mun bɛ yen ni an kama Cristiano Ronaldo n'ale bɛ dulanci Real Madrid la n'o y'u ka dulanci tɔnba ye a yira k'a fɔ ko dulanci tako filanan na n'o ye finali tako filanan ye ko a tɛna ye a kɛnɛ kan ni dulanci tɔn min bɛ ɲɔgɔn na o ye FC Barcelone ye a tako fɔlɔ la u ye FC Barcelone ci 3-1 ɲɔgɔn na an k'a lajɛ.
nin kunnafoni a tɛna diya maa caman ye n'o ye Real Madrid olu kɔkɔrɔmadondonbagaw ye. U ka dulancilaba maa mun ye cɛlula maa yɛrɛ dulanci in ta ko fɔlɔ la Cristiano Ronaldo u ye ale ɲangi dulanci 5 o bɛ fɔ a kɔ. Dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ tiɲɛna ni ɲangini jugara kosɛbɛ. A ye waliya mun kɛ ka jalatigɛbaga sɛgɛrɛ wagati min na o ye bilenman yira a la o de ma bɛn a ma. A y'o ɲɔni i b'a ye k'a fɔ a kɔ kan. O la n'i y'a jateminɛ u ka jamana sariyaw b'a fɔ cogo min na dulanci sira fɛ n'i ye waleyaw dɔ kɛ k'a daminɛ dulanci 6 fo ka taa bila dulanci 12 la i bɛ ɲangi o la. Real Madrid a yira k'a fɔ olu kɔni layidu ta k'u bɛna wele bila kiribulon ma kiribulon ka segin u ka jaabiw kan cogo min na. Tile 10 de kɔni b'u bolo u ka se ka o laɲini sabati. U ka dulancilaba ale tɛna se ka ye dulanci in kuncɛ laban na n'o ye finali ye a seginkan mun n'o bɛna boloda u ka jɔnjɔn mun bɛ ni an kɔma Super Coupe d'Espagne. A yira k'a fɔ dulanci 4 wɛrɛ fana bɛ ka fara o kan a tɛna ye o dulanci 4 in kɔnɔna la u ka championnat kan. U ka kalamani 7 tigi n'o ye Cristiano Ronaldo yɛrɛ ye ale bɛna to i b'a ye k'a fɔ kɛrɛfɛ kalo 1 ɲɔgɔn na. An balimaw ni ne kɛra garisɛgɛ ye an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini aw ni maa min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan aw k'an bɛn.